alhamdulillah ni ma ko be latige kuma fota ani ko keta be jate madala nabi ku shila iti ma ga blede o madala nabi ku shila ayo te ku fiu kuma anga do flango anga do chega bla krefe kampa ku kuna kama yake ado minambulo kampa no fana ye kuma yusu sofla masa duguje ankene nyana jabaru wahidu be som masa ambe masabata no ka barikada o kene ka rasulu tanu ka wala nyumando ka barikada ne man kishi bayala ko jida ka masa o sebe korofo sara tambulu ka duma anti se ku sara yere fana o ga foli ni tanu ni wala nyumando temene ko ambu barikada laban ka do ke alibi ala ku bulo kan shi uje ankoro ka bana koro be bankura kana shi soro jangu ka toro ala ka jidi ke lafiola kanu ba jama ka foku barika da umana ke jiya fa o fa fe fle ba jama ni lame ba jama ka be de barakile kono kiseye ku ka bismillah kuna foni keneka ne igan ko kuna foni olu fana bo kuna siri kono fasiri sebe umba ambulo kalmu ne de babara matrafa ba ka nobla sebe mbita ko ba ma ilema anfe ni ala ka je ko amba fosa ko na ku garjiga ye o minu sugandira lo nyegele jo ko nyuma ni nyama da ko nyuma ante do ke ala ko no ya kanu ba wi o mana ke fa on fa fe faso ko na ni faso ko ka ku ka bismillah o na nyulu bismillah sa amba foko ni sanga ina o kuma na min ye kunafoni na on sigiro keneka adabora bela jile kama ame mindo ante mindo gadi mi amani mi ambe bela jile foko barka da kene ngaya sabu dore madugu basigi jiade tamma na funu ila tambi ile ife o kadra kono amba fi ko traure marhaba or basi te bani dum sama marhaba ni alhamdulillah alhamdulillah ikan kane kono melatano aminga kane torosita jemsonono torotula ahaba awani sajo basi tula ambu fu adama funa bi kana jina ko musu fori ko ya odogo ka kuna ni kama musu dama kuna ni kama odogo aso itara o ka kuma adama go foka ba odo awo umma ale ba de na blache tumadola na tura ga basa ga na tura ga basa ma do ye ka uche de fa ufaka nguma ubo furake uhona biga fosi u moregar uche u devo ufaka bana uhona bige alaga kuna ja amin alaga so nyuma ya rabbi ama muru alibi awa tabli touré alebe réalisation na Mackenzie makanaki muru alebe nego karafila bo kari jarabada muru aleko mbe awekado difula awa fure mi secretariat jamanu ku kefa muro ka bele jele la koloshi o ma na blada grindala o ko no foni folo ane mo dakuru yakele ajasu Ningo mba jaso ka hegeto belebele nyini sabula meba ubatu kumado la kubi koroto nga ukado kafo ko bara fla jeledo jabara ani kumaso yanu kadrogo nyo na tumado la fienu mbiye ukadara kuna hegeto belebele ba ambo jira ulula sabu na mafota utafa mu o femi ka do kene nansi giroka ansi kuyo ulu kwe ani gatere renouveau mba leta ninya leta ikado kafo danya kele ba kono daki akembe kan noblake kamale ni kalmunta ako parke kaya ka waloni ira kumana waloni ayolu yira femi ka do kunungo ko chambre d'accusation o tekiri ablondo yewa aywa ko olu ye ka do nomine awuli ka bo mauko min ku ye ka do ka fo nomine tume mamunungo ni ka do kun yolu mine nga tu do berela kumana ko kanabla ko kanga daga tigila mawye yusu ka fo ko mamunun kun no boledo ka fora ko ka do kun ngani asiri ka jamana ke bisi basaye ninga ka do dangari furanje fanga o ka tabulula o ko la anyere ka do anjege nywana ndo ani no ye arasa bachili arasa bache alena ajenyon ibaye ka fo ko olu koni ku kunganga bo ka sabuke ka do ku kumanga ye kasobo na ambe domine ko bi nga kunungo ibaye ka fo ku kunganga bo ka bi kunu ula kle wati ula nga makete de yusu ko ikado ka fo ko tariku ka labana akwa akumbane ni ekoi nga anye femi esa ako boneka sani ka bwanye na ko femi ka do service secret no ye ka do anga gundola ko nyenyi bawe yusu ko olu ko nimbe jose ngelemande kan wati na ako be jose minga ko ka geleni wati na haka ja ikado ko mununi ikado o sebe munu mbora ka bil avocat general fe banjugu jawara diko alekele ko sebe mboko bi ka foko minyi ikado kiri minta mbe kan manu nun segere aywa ko kiri ki kado ka foko ama kiri ko kundala aywa ko jango akechugo ani kado abulodara chugo mina aywa ko ale ko nimbe kaleni ikado kiri kale kande ye o femi ikado
dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye nin maa ninnu ye k'u ma foyi de kɛ ko min b'u kun kan nin ye ko kiiri kɔni ye a kɛ i k'a dɔn a yɛrɛ ka taabolo ye ko k'a tigɛ a yɛrɛ ka tigɛ cogo la ko min ye nin maa ninnu nɔminɛni ye a dɔ la ko fɛn min ye ko ninnu taabolo ye ko a bɛɛ i k'a dɔn kiiri a taabolo o dɔnbaliyaw fana jira kuma dɔw la ko n'i ye ko dɔw ta k'a lajɛ ko k'i k'a dɔn kiiri a taabolo minnu n'a bɛ f'o ma ko ekite i k'a dɔn k'a fɔ k'o kan ka kɛ i k'a dɔn kɛ ko la bɛɛ dama ka kan min na ko nka ko a man kan nkalon tigɛ a yɛrɛ ye kiiri man kan nkalon tigɛ a yɛrɛ ye janko a bɛ jaabi min bɔ k'a bin nka fɛn min i k'a dɔn yaasa k'a yɛrɛ kumabɔ yaasa ka balana ko k'a yɛrɛ kisi o ma procureur général ko a tilala ka weleli kɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin ŋaniya sirilen ma n'o ye i k'a dɔn décision ye ko i k'a dɔn k'a ye appel kɛ maa 7 ninnu k'u bɛ to kaso la tun. O kɔni tiɲɛ nana an ye nin kuma mɛn kunu. Ko maa 7 ninnu k'u bɛ to kaso la tuguni. An kɔnɔ u na bila sa. Ko nka o fɔlen sa maa minnu ni ko bɛ olu yɛrɛ kun kan k'u y'u yɛrɛ bisigi k'a fɔ ko bin kɛra olu kan k'olu ye maa lajabalen ye ko nka kununko ko an y'a ye k'a fɔ k'an ka kiiri i k'a dɔn ko a walonda ko an y'o ye kunu o walonda dara bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ kɛnɛ kan wa walonda in bɛ mun fɔ u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ni ɲɔgɔn sɔsɔ h'a ka ja ko parike yɛrɛ i b'a ye ale min kan ka jamana yɛrɛ jɔyɔrɔ fa dɛ walama ale yɛrɛ kan ka kɛ i k'a dɔn marakɛbaw jɔyɔrɔ fa b'a ye dɛ ko walon yira nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'o dara kɛnɛ kan Daki nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don anemo u ka bidon bɔlen Yusu Moro min ye indicateur ale bi ale fana kumanen don a kan chambre d'accusation ale kɔni a jira min ye i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn ale ye ta fɔ procureur général aw ka dɔn ale kɔni min ye ministre de la justice o ka dɔn audience tɛmɛnen kɔ o fana y'i ta k'a la Moro a kɛra babugu baara ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la yɛli ko ye aw ka dɔn fasiriba ko k'olu y'a wele ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ ko Bubu Sise n'a nɔfɛmaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Mohamed Yusufu Bacili ma ninnu minnu jalaki min taara ka di u ma ni chambre d'accusation i ka dɔn min ye o kɔni y'a jira k'a fɔ sɛbɛn o sɛbɛn bɛ yen ani kuma fɔra i ka dɔn ale kɔni ma nɔjugu ye nin ko in na k'u kɔni ka bila ko aw ka dɔn papier langolo don min ye aw ka dɔn waati min na maaw yɛrɛ kɔni nisɔndiyara k'a fɔ aw ka dɔn min ye ninnu ma kofɔli na bila nka Moro aw ka dɔn an bɛna bɔ min galama min ye procureur général o Moro o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ne ma sɔn cogo ji la Moro ko kɛra sababu ye k'a dɔn ka balan don ko la min filɛ nin maître Tapo ale min ye i ka dɔn ninnu ka solonadonna ye ni awa batoni o ma ɲɛma kɔrɔ don Moro ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale dalen don an ka kiiritigilamaw la ale kɔni Kasimu Tapo Kasimu Kote ale dalen don an ka kiiritigilamaw la ale b'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin kiiri kɔni a bɛ tigɛ baw olu ye sɛbɛn min ye ani ka dɔn nɔminɛni min taara ka n'u sɛgɛrɛ Moro o nɔminɛli kɔni k'o tɛ tiɲɛ cogo si la min ye aw ka dɔn nanzarakɛ min bɛ yen n'o ye Sekadi ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu kan ka kanda bila dɛ nka min ye service secret min bɛ yen i ka dɔn awa min ye o ka dossier min bɛ yen ko kɔni olu kɔni tɛ se ka to k'a lajɛ k'u b'o o papier sɛbɛn kɔnɔna lajɛ ko yamaruya t'olu bolo olu tɛ se olu min kɛ bɛ ka jalaki ta olu ka baara bɛɛ ye gundo de ye olu ka baara bɛɛ ye gundo de ye Moro a ko kɔni bɛ taa n'o tɛ aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn Vital Robert Diop ka taa fara aw ka dɔn Aras Bachika min ye Agibu Makitali Moro aw ka dɔn ani maa wɛrɛw Sulemani Kansai Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maaw kɔni kun taara ni ninnu ka bilali ye dɛ nka maaw bɛ bɔ min galama i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn procureur général ale kɔni nana kini sen dɔ ko la ka i ka dɔn a ko bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ Moro ni wulikajɔ kɔni bɛ sen na min ye aw ka dɔn jamanadenw olu ko u da n bɛ ka kiiritigilamaw la i ka dɔn ko ballon bɛ kiiritigilamaw fan fɛ dɛ o tuma aw ka dɔn nin min filɛ nin min ye ni maa minnu filɛ nin ko ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u kan ka taa aw ka don u ka du kɔnɔna na bawo u jabajɛyara k'a fɔ ka tila k'a bɔ a ma ɲi maaw fɔra jugu kɔ o la dɛ o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la e ko foyi tɛ sɛbɛn kɔnɔ
onga ire ya fo chugo mi ko egundola barakela nunu matulu ka sebe kono kuto abana note ni kiri mawe nyon so na ndambe kiri la sanga ufora nyongo nda no wa tiere la SD ni ale ka fasire anya bo indicateur kono adana e chenga ufora nyongo ni me amfana mbota do kiri fana sharia na ku kacha na boro kacha na ko ni ira la ka fo na musiki ka tereme nyina fibi nyina mini ni chambre daki shongo ni ayira ka fo fe munu me nu no fe ko fo te fo ta kono ko fo ta kono ku gbanzangulundu ku nomneli ku gbanzangulundu non tlara ka kore ya khodo aywa abi mala je wira winde nga mati krinya do critique la mo wera de banye adola juridiquement wiro de banye do abana voilà Delta News mbaleta yusu ninye Delta News ta wamsiru asama anane do ijo kena kaka nga fo ko minye jatige wale ke batigi la mo kulu ka chika message ukachi yalla se amani fere be o ko bae ka fo ko yasa ka anga ka do fa maraba ko lu mbarabo yasa ko ulu kangorobo kerengere ne nyala anga ulu masiri tabo fana anilla kana tigila mo ko wati belajele na ibae ka fo ni ango ngamina beni kliya o kuma fo na ango na benkele na ka ikado sigida mo ko lu dro ko nyona ko lu ka nyon ganvo je kulu jugu mimbe no jatige wale ke batigila mo ko jesim olu ko ubesilama ni islama ya ko lu bo olu de kokoro madu ina fo ma to islama ye olu be ga munu fa to islama we islama ko awdu be ga islama jumon kokoro madu ite talam ne kala wa na garapa ya abana okumana yusu jesim ko ikado ko ma benu somina ka fo ko jamana domina benkele ma we wuli ku ka bara jugu damne yusu ko kumana kibaye ka fo ko ni se inda ko ni de ikado ko e ko mini ikado ayro ga jana ko ko ayre nye bala ubuka ke chugo mina wo wasale de bika ni ko inge fona ko yusu ibaye ka fo ko kosana daina ko sadani na sake ko nununga wuli ka joka barga bunyana ko ka ikado chieni ko taka yoro bela jile segere sabu yaye ka fo jamana manye mo ni jamana de ani je fa wero o ma be wuli le do fo benga sabati jamana ingono ayi otulu janye koye we wuli ku fereke okola ninga fereke do anga gesela banja ngara ibaye ka fo ku ye dangara anga zandra maula yiro ko fole na abe foro mako borko no be banja ngara cercle fe ani jalube no be moti cercle fe ko ka tay ka do ni yiro ko fole munu mvle ni kwa ya soro sigi ka kuma be o sigi da mau ni nyonche ya sa beni kele absiga sabati sigi nyoma ani shiau ni ka do bugudaw ni nyonche wakoro fana konala Fevrier kalo kile muga ani nani ka duguje muga nduru ni muga ni woro ko ka tase oma ibaye ka fo ku ye dangari yoro ko fole num fana na ay wan biye kalo Fevrier kalo kile muga ni duru siga kuma olu de kera ni don ko fole na sake mi kalo kile muga ni nani ka tabla kile muga ani woro la Fevrier kalo la o yaye ka fo bemina sabati minge kalo kile muga ni duru shu ka duguje muga ni woro la utara kata dangari banyangara ni yoro ko fole na no e borko ye ani jalube ta ko bela jile kera mi jalube yere kalo kile mugani woro utara dangaro la no Fevrier kalo saleyen yusu ibaye ka fo ko mi fleni ko o ya soro la seli de kele do ka fo ko dugu do mina sigi ninga benkele na ka fo ika do fo ka ben ko sabati o ya soro do bolo dale do nyono cercle fana ko na la do ko fla bonyongo jatige wale ke batigi la mo o maku utara ika do kata dangari yenguna na be kuma be fo yoro ulubita bingani taka yensegere ya ka ja minye ika do nyono cercle u ye dangari minge yena ibai ka fo ko o barga buena ko sebe kata ka do biro ka dogo firi sogolo jabali ngoma kura yusu ko amanyina farabugo ko de o mimbe gerente ko no samuri daga sigile do dala be kalo chama mbobi jatige wale ke batigila mau ka tabulo fe fi bai ka fo anga wulu masi taba alna yasoro olu be no maboko la de yusu me ka do ni ka chika ka jele nukui a jele do ambela jele de ma ko nunu be fe ka lakana baliya de sinsin jamana en kono ka jamana ko ere bande jamana sileke nani bela jile ka bilisa nyami ka jamana yere ke marabantanye ko ode ngania be ni mako fole nungu maraba yere kana ye jamana ina ka ke batime sirai o kuma na kanga wulo masiri tabaw olu munu nana fanga dafri wati dola ko fanga dafri le ko awunye be finintigu la ko mali de be se wara ko mafamba olu ko ni yo jigisigi aka ka fo ko nunu mina nye soranga la kana kula sasa bu fanga be finintigu bulu o ko besigi ne kuno no ye o ko finintigi nunu ye fanga ta wati mina ko igado ka fo ko jaman sewara ko sabu sewa kunye munye ko nimbela jele ye ikaro ka fo jalatigi ba damaye munu be wulu masiri taba ya do ko sebe ina fo ba flani tani flata ndo ake na aka jamakulu ko nunu no lute kilenye
Yusu ko ka bɔ ninnu kɔni nana ko maaw ye ka dɔn ko ninnu na hakilina ɲuman ta ka miirina ɲuman ta ka min ye lakanabaliya ye k'o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ o kumana ko jamana yɛrɛ u ka basigi nka kɔlɔsili ye fɛn min yira an na wa a ma kɛ ten dɛ ayi k'a ma kɛ ten fiyewu o kumana ko min ye k'a dɔn marakɛbaa kuraw ye k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u kana na dabolo kɔrɔ ta an i k'a dɔn san 8 mun bɛ kɛ taa ka segin na dabolo min na n'o ma nɔbɔ ko la n'olu fana nana ta o dakɔrɔ la o kumana an solila ka wuli an ma taama an solila an ma taama Yusu ko ninnu minnu bɛ fanga ɲɛmaaya la bi Wolomasiri taba in fanba k'u bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔ marabolo kɛ u ye kɛlɛ kɛ ye ka tɛmɛ i ye kɛlɛ kɛ yɔrɔ min na ka tɛmɛ n'i nana sɔrɔ o ko yɛrɛ bɛ sen na e dɔnko b'o la ko i kun kan k'i ŋaniya yira k'i diinɛ ni ŋaniya da kɛnɛ kan o ko la san 8 bi an bɛ kɛwale minnu na ani sigikakuma ni taabolo minnu na ko olu de bɛna daminɛ tuguni ko n'o kɔni de don anw na dɔ kɛ tan nka an jugu k'olu na kɛnɛ tɔ minɛ ka taa fɛ k'u bɛ ka terrain gagner ka taa fɛ wa k'u bɛ ka maaw fana sɔrɔ minnu bɛ ka faraw kan diɲɛ don o don jamakulu dɔ bɛ ka faraw kan k'a sabu kɛ nafolo ko gɛlɛya bɛ minnu na minnu ka buguda minɛnen don k'o kɛ kɛlɛ yaasa olu yɛrɛ ka fiɲɛbɔda sɔrɔ ka ɲɔgɔn ka fori u b'u yɛrɛ kumabɔ u bɛ taa fara ni maa ninnu kan u bɛ taa faraw kan u ni bɛ kumabɔ ninnu bɛ tila ka diɲɛ ni kiyama tɔnɔmada u ye sabu u bɛ nafoloba ta k'a d'u ma o kɔfɛ u b'a jiru la k'a fɔ n'u sara nin kɛlɛ la k'u bɛ taa arijinɛ na ko jihadi do ala kira e kelen ka nin fɔ fantani kule ye ka miliyɔn d'o ma o bɛ sa o la sa o bɛ sa o la de o sabu a bɛ buruburu dun n'a sara a ɲɛ b'a la a bɛ arijinɛ fana na Wamisɛri Asama yɛrɛ nɛgɛ do ayiwa Wamisɛri Asama a ka fɔ la ko ninnu bɛ ka kɛnɛ minɛ ni fɛɛrɛ de ye dɔɔni funankɛni joli bɛ yen n'olu yɛrɛ kɔni ye kɛnɛ minɛ ka taa ka u sigiyɔrɔ to minnu ma se ka taa yɔrɔ sɔrɔ olu ye Ala minɛ ka fara ni jadi maakulu ninnu kan yaasa u ka dɔ sɔrɔ ka bila u da o ka bɔ yen fana olu ka buruburu sɔrɔ k'o mara u kun wa ko layidu bɛ ta u ye ko n'u sara kɛlɛ in na arijinɛdenw don o min bɛ min u kunkolo la dɛ o kumana Yusu k'u bɛ taa kɛlɛ kɛnɛ kan n'o de ye ko maa min ko n bɛ taa kɛlɛ kɛnɛ kan dɔ bɛ n kun ka n dayirimɛ bɛ n bolo ni sara o ko la fana n bɛ arijinɛ na e ko kɛlɛcɛ bɛ taa kɛlɛ kɛnɛ kan o tɛ segin ni miiri koyi ani maa min bɛ taa yaasa n ka segin so k'a ka kɛlɛ bolo tɛ kelen ye ko ninnu bɛ taa ni hakililatigɛ min ye u bɛ taa n'i k'a dɔn diinɛ ni ŋaniya min ye min mini u kun na dɛ u bɛ taa n'o de ye Yusu k'u bɛ taa kɛlɛ kɛ n'o de ye n'o bɛ jugu kun na ka ban anw yɛrɛ b'a k'u b'a bila u kun na olu ni fɛn fɛn tɛ kulu kelen na o bɛɛ de ye sitanɛma ye o tuma u bɛ dankari bɛɛ la olu tɛ maa si to ko n'an y'a lajɛ ko diɲɛ Wolomasiri taba giriman bɛɛ bɛ anw fɛ yan diɲɛ jamanabaw bɛɛ bɛ anw fɛ yan nka yan'u ka se yan k'an y'olu kɛɲɛ ko ye diɲɛ jamana tɔw la yan'u ka na yan u ma se ka nɔbɔ ko la ye koyi an bɛ taa Afganistan k'u taara yen nɔ u ye mun kɛ yen yen ma ɲɛ sɔrɔ Somali o da walona u ɲɛna foyi ma ɲɛ sɔrɔ ani diɲɛ fantanw fɛ bi u bɛ yɔrɔ minnu na k'u bɛ taa lakada sabati o jamanaw la ko mun de sera ka kɛ yen siri bɛ yen u bɛ na n'i k'a dɔn minɛ girinbaw ye ka na n'u ka sebaayaw ye an'u ka dɔnkobaw bon n'a ta bɛɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ma se ka dankari o ko la terroriste ko ma se ka ban o tuma na ko an k'a lajɛ fɛn min ye k'a dɔn nin ko ninnu ye ko anw fana ka Wolomasiri taba minnu nana an yɛrɛ fɛ k'olu fana bɛna nɔbɔ ko la k'a ma kɛ o cogo ye k'u ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ sabu anw ka Wolomasiri tabaw kalannen don i k'a dɔn farajɛw ka kalan taabolo de la ayiwa ko i k'a dɔn u bɛ baara kɛ n'o hakilina de ye o fɛɛrɛ de bɛ don u bolo u ka kɛlɛ kɛ n'o fana ye maa min bɛ fɛɛrɛ dilan k'a d'e ma ayiwa ni fɛɛrɛ dilan na tila ka taa fara maa wɛrɛ kan e ka fɛɛrɛ o bɛ kɔrɔbɔ dɛ o kumana ko a dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ sabara dir'i ma sen dɛsɛra ka don i bɛna ko n sen lɛsɛ dɛ yaasa a ka bɛn ni n ka sabara ye ni e y'o don o taama kɔni na kɛ dingin dɔnko da ye sa Yusu ka anw b'o dabolo la an b'an yɛrɛ ɲininka an bɛ yɔrɔ min ko bi yala anw kan k'an sen tigɛ k'a lɛsɛ ka bɛn n'an ka sabara donda in ye wa o kumana ko yaasa an ka se ka taama n'o ye wa ko Mali dun i k'a dɔn a bakurunba la ani Saheli jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fɛɛrɛ ni dabali ntanya tɛ dɛ ko Saheli kɔnɔ ko anw ka kɛlɛ tɛ kura ye anw bolo koyi ninnu nana sɔrɔ anw ye kɛlɛbaw kɛ ka tɛmɛ ko kɛlɛ a fɛɛrɛ n'a dabali ko o dun ma ban dɛ maaw bɛ ka lajaba da ɲɔgɔn ka kɛlɛ kɔnɔ nka an ka se ka juguw de kɛlɛ k'an dɛsɛ bɛ o la o kumana Yusu ko an ka jamana yaasa an ka bɔ bɔnɛ in kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'o tuma sera dɛ yanni ko ka taa ka dan kɛ yanni an ka jamana ka kɛ batɛmɛsira ye jamana den fɛn fɛn bɛ yen ko mago kan ka s'a bɛɛ ma wa bɛɛ ka wele ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko an bɛ fɛn min fana na ko an ka yɛrɛ kumabɔkulu ninnu
ninnu k'an b'olu dawolo jadimaw ye ko n'an ye milisi ninnu dawolo k'o ye kojuguba de ye ale bɛ fɛn min fɔ an ka o milisi yɛrɛ kumabɔlaw ni donso ninnu labɛn ka minɛn d'u ma ka u fara wolomasiri tabaw kan olu bɛ kɛnɛ dɔn u bɛ sigida dɔn maa minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye u b'u dɔn o kumana k'olu ka teli ka nɔbɔ ko la n'olu farala wolomasiri tabaw kan yan'an k'olu kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye wa ko hakilina ɲuman bɛ o maaw la fana k'a fɔ anw bɛ sa an ka buguda tɔgɔ la na an ma sa fiyewu buguda tɛ minɛ wa an ka sigida dantikari o la ko hakilina bɛ olu minnu na dɛ u k'u labɛn ka minɛn d'u ma k'u fana fara wolomasiri tabaw kan ko ɲɛ bɛ sɔrɔ ko la wamisɛri Asama ni ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Delta News kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli Moro yana an ka taa sugu la min ye Office National de Recherche Pétrolière Moro a bɛ ka don ka baara taabolo ani budget min bɛ yen n'o ye san 2021 Moro i ka u ye nin bɛɛ lajɛlen batiri a kɛra ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'énergie et des mines Seydou Lamini Traoré Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ ka dɔn ministre ka jɛn kɔnɔna na min ye ONRP Moro i ka dɔn olu kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ min n'a kɛra kunun tarata mars kalo tile 2 Moro a bɛ ka dɔn dɔwɛrɛ tɛ ministre kɔni y'a jira k'a fɔ anw ka jamana min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ne ye jateminɛ kɛ Maka hakɛ Moro tiɲɛ la n ka murani a bɛ ka ban nka Ala ka ban a ma kɛ gɛjɛgɛjɛ dɛ Moro mais a bɛ ka dɔn ministre kɔni lajɛ kɔnɔna na ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ni jɛkulu in kun sigili tɛ dɔwɛrɛ n'o ye ONRP min ye an ka pétrole ko o ɲɛɲinini Moro ko ni an ka jamana in jate minɛ min ye ministre Seydou Traoré ale Seydou Lamini Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔrɔ a dugukolo kɔrɔ nafolo Moro a k'a dɔn ko a yiriwalen don wa a bɛ se ka i k'a dɔn fɛɛrɛ tigɛ min ye a bɛ k'a dɔn an ka jamana a bɛ se ka bɔ gɛlɛya sugu dɔ kɔnɔ ko fɛn dɔw bɛ yen i n'a fɔ pétrole gaz naturel Moro a bɛ k'a dɔn min ye nin min filɛ nin ye i bɛ k'a fɔ ani hydrogène Moro ko awɔ min ye wulikajɔ ye nka a tɛ taa cogo si la fo an yɛrɛ k'a lajɛ min ye a bɛ k'a dɔn an ka lajɛ an yɛrɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ka a ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔna na k'a lajɛ an bɛ se ka nin yɔrɔ in k'a yiriwa cogo min na ani a k'a dɔn partenaire public ani privé ani partenaire nka hali ni partenaire nana u kana n'a ɲagami dɛ ayiwa maa b'a ɲɛdɔn Mali ko yɛrɛ ma kɛ tɔ k'a jɛ ye wa partenaire ministre partenaire hali n'olu sɔrɔla u da kana gɛlɛ aw da ka wa u ka fɛɛrɛ kana yɛlɛ a ka fɛɛrɛ kan partenaires bɛ na olu de b'u ka sariya fɔ anw bɛ tugu o kɔ Moro olu fana bɛna n'u ka minɛnw n'u ka nafolo ye bi anw da yan anw yɛrɛ kun kan k'o ɲɛ ayiwa e dun ko di n'i tɛ maa wɛrɛ don dɛ Yusu n'i e kɔni tɛ maa wɛrɛ de don wajibi de y'o ye o anw ye mun kɛ foyi ayiwa Moro n'o tɛ awa n'i ye jateminɛ kɛ yanni aw k'a dɔn san 2000 ni san 20 san 1000 ani 200 ani awa 30 ɲɔgɔnna Moro ko Mali bɛ taa miliyɔn 30 la dɛ yan'an ka se yen ma an ka bita lajɛ yan'an ka se o ma dɛ miliyɔn 20 ni damadɔni an ka o don da la fɔlɔ Moro ministre y'a jira k'a fɔ an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye sɔrɔ taasira ye walasa yiriwa bɛna cogo min yanni o don cɛ ko n'o kɛra Moro i k'a dɔn awa min ye an ka jamana ye min ye fɛn min bɛ yen n'u b'a wele économiquement ko l'équilibre macroéconomique an ka jamana a sɔrɔ ni an ka ɲɛnamaya ani an ka adamadenya olu bɛ se ka bɛn cogo min na o bɛ se ka kɛ fo jamanaden bɛɛ lajɛlen an ka ɲɛɲinini kɛ ka tila ka hakilila baara kɛ wali hali bi aw k'a dɔn ni pétrole bɔra k'o tɛ awa o dɔrɔn tɛ se ka jamana kɛ fɛn ye dɛ min hakili jagabɔw de bɛ kɛ fɛɛrɛw de bɛ sigi sen kan min b'a to aw k'a dɔn yiriwa bɛna min ye aw k'a dɔn Office National de Recherche Pétrolière Moro aw k'a dɔn o kɔni o ka wuli ka jɔ min ye aw k'a dɔn a sigira min ye pétrole ko o labɛnw kama nka min ye a directeur général min bɛ yen n'o ye Ahmed
Aga Mohamed muro akado tiɲɛ la i ka dɔn ale ka baara min bilal'olu olu kunna o ye pétrole a ɲinini sira ye ani ka dɔn a wuli ka jɔ ani ba bɛ se ka don pétrole ko la cogo min na ani an ka jamana dugujukɔrɔ nafolo muro olu bɛ se ka don ba la cogo min na ko nin yɔrɔ in sigilen don o de kama koyi nka a baara bɛ kɛ ni fɛɛrɛ ye a ɲinini bɛ kɛ ni fɛɛrɛ ye wa a bɛ kɛ ni fɛn ye fɛn min bɛ se ka jamana nafa muro a ka dɔn min ye u ka conseil d'administration o min kɛra sa i ka dɔn u ye examen d'orientation stratégique honoraire P i ka dɔn awa min ye ka ɲinini kɛ k'a lajɛ ka kunfilenna sɔrɔ min b'a to awa ka dɔn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye a bɛ se ka kɛ an nafa sɔrɔ sira ye a bɛ se ka kɛ sababu ye min ye awa ka dɔn ka don an ka sɔrɔ kɔnɔna na muro min bɛ tali kɛ san 2021 na o tuma ni wuli ka jɔ muro ko awa ka dɔn a kɛra bonya ni karama kɔnɔ indépendant a ye ni saba ka bɔ ale kɔnɔ ala k'an kunnaja ayiwa hakilina ɲuman ala k'u sabati hali bi n'o tɛ dugujukɔrɔ nafolo kɔni m'an fɛ a mɛnna nka nin sanbaden fɛn fɛn tɛmɛna jamanadenw ma damu da dɛ ma damu da u ma bɔ a nu ma nka min fɛɛrɛ minnu filɛ ka fɔ nin nin bɛɛ ye hakilina ɲumanw ye n'u donna ba la n'a taara sɛbɛ la jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn sa kabi kanko musa tile la ko sanu bɛ bɔ mali kɔnɔ pétrole ko n'o ɲɛ sɔrɔla moro o fana ka kɛ jamanadenw ka nafa ko an m'o de ɲini mɛ min f'i ye Yusu pétrole man di ne ye pétrole ko man di ne ye dɛ pétrole bɛ diɲɛ jamana o jamana na balaw bɛ fɔ ka diɲɛ olu b'u ja dɛ magan b'u ja gansan de olu fana kɛlen don k'a ta américains de ka dabara l'américains de b'u ye olu ka birifini u m'u ja gansan dɛ u y'u ja ni kɔrɔ de n'o tɛ n'a l'américains bɔra yen e ma l'américains k'u bɛ taa siri ɲagami Ritu ko k'u kɛ Ritu fana ka nafa de bɛ siri bɛɛ olu ta ye gasi bɛɛ n'i ka nafa tɛ wa o diɲɛ filɛ nin ye nafa kɛlɛ de don n'o tɛ jo kɛlɛ ni tiɲɛ kɛlɛ tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ sigilen tɛ tiɲɛ kan ni maa min y'i ka baara kɛ tiɲɛ kan ala b'i wasa mɛ an ka fantan jamananin ninnu fana pétrole mana ye yan sisan lafiya t'anw ye bilen koyi sanu dɔrɔn bɛ ka bɔ Gawo lafiya kɛra an ma kɛ ala an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la dɛ an ka taa an dusu suma ye ka na a ɲ'a ma koyi ala k'an kisi malo ma koyi amin maloya ma ɲi n tɛ sa nin ale filɛ ka foroba bana min fɔ nin ye bana juguba jarabi tɔgɔ in bana juguba jarabi ale ye bana juguba a min ka jugu ye fasan jarabi wa fasa don foyi dun tɛ baliku ni fasa cɛ a diya ye ko sɔrɔbaliya foyi tɛ baliku ni fasa cɛ a diya ye ko sɔrɔbaliya walayi n'a ye diya ye ko sɔrɔ a bɛ fasa mun fasa dɛ nka fasa o kuma Yusu ni ala ka jɛ an bɛ sugulamaw bɛɛ lajɛlen fo ka foli k'o kɛ kanuba jama ye k'an seginna ka na tugun kumaso kɔnɔ annonceur b'ale ta ni annonceur ta an bɔra ka lakanabaliya kuma min fɔ ko Bamakɔ ta kɛra i k'a dɔn k'a fɔ bali bɔ ye koyi Bamakɔ ta tɛmɛnen don a dan kan ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye ko i n'a fɔ u bɛ ka mara kɛbaw yɛrɛ de kɔrɔbɔ i n'a fɔ u bɛ ka wolomasiri tabaw yɛrɛ de kɔrɔbɔ ko Bamakɔ ta kɔni kɛn bɛ o ye bi kamuro caméra de surveillance in ka ɲi koyi a ka ɲi dɛ a bɛ ka caman kɔ bɔ fiɲɛ na bi koyi walayi ma cɛnin ye munumunu na walimuso da la walimuso da fɛ f'a b'a yɛrɛ kɛ garanba ye dɔw yɛrɛ y'a ta wa a tɛ ka nɛgɛjuru ci maa si ma walayi ni fɛɛrɛ ni sigi moto kan ka taa dɔrɔn k'a kɛ gak dɔrɔn ka tɛmɛ n'a ye ko kabako don wari dama dama Bamakɔ o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko Bamakɔ i k'a dɔn Mali yɛrɛ ko anw ka Mali kɛra i k'a dɔn bandiya dugukolo de y'an bɛ don min na i ko bi nka duguba olu fana kɛn bɛ k'a latigɛ dɔn hakaja Bamakɔ ma kisi koyi funangɛniw i k'a dɔn k'a fɔ k'olu kɔni kɛn bɛ ka tiɲɛni ani suyɛni ni bingani k'o kɛ i k'a dɔn u taabolo ye i k'a dɔn u tɛ dɔnbaa to dunan tɛ to Yusu su t'a la tile t'a la diɲɛ don o don tile bɔ n'a bin cɛ i n'a mɛn k'a fɔ ko bingani taara ka dɔ sɛgɛrɛ ko dankaril'o la wa maramafɛntigi dɔ fɛ ayiwa ko walama sira dara dɔw ɲɛ k'o bolola hɛrɛ minɛ a la o tɛ su la o tɛ tile la ko bin de bɛ ka kɛ jamanaden gansanw kan tan na u m'a min u m'a bɔn i k'a dɔn Yusu ka i k'a dɔn u maa mugu sa k'u bolola hɛrɛw minɛ u la ayiwa ko tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ k'a dɔw bɛ taa wolo fɔ nibɔ la a ka ja i b'a ye k'a fɔ ko nin ye maa si kura jumɛnw ye maliden kura jumɛnw de nalen nin ye Mali la o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn jamanadenw ye ko an k'a lajɛ koyi ko n'i ye jamana ta k'a lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ ko dumusɛnw kɛn bɛ ka nin fari min da ani nin dabolo min b'a ka jamana kɔnɔ bi i k'a dɔn ko dabalibanko don dɛ ko nka k'a bɛ kɛ maa ɲɛna i n'a fɔ an bɛ jamana wɛrɛ la min tɛ Mali ye Yusu ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Madame Sangare ale kumana nin ko la Madame Sangare
Mare Hawa Gafure ale kɔni ka do k'a fɔ secrétaire do i n'a fɔ an yɛrɛ ka Gafu ye secrétaire ye cogo min na o kumana Yusu ko a ko k'olu bɛ bɔ diɲɛ dongo don ka taa so o kumana k'u bɛ bɔ so ka taa u ma magow la u sirannen bɛ taa cogo min u sirannen bɛ segin ten ko maa bɛ yaala ni jɔrɔ damantan de ye sisan dɔ kana na dankari la dɔ kana na bi kan ko bingani bɛ kɛ maa kelen kelen na wa a bɛ kɛ jamakulu fana na an bɛ don min na ko bi dankari walew bɛ kɛ sanga ani waati ko n'i ye kɔlɔsili kɛ ko su yɛrɛ wa maa yɛrɛ siranna su ɲɛ sa o i b'a dɔn k'a fɔ ko su yɛrɛ ma kɛ danafɛn ye anw bolo bilen k'a sabu kɛ a tiɲɛni barika ka bon cogo min na ko i b'a denmisɛnnin fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen ye funankɛni ncininw ye a lakɔrɔbalen tuma dɔw la san 25 wa caman bɛ yen u bɛ san 25 ni dugumala yɛrɛ fana cɛ ko maa b'i yɛrɛ ɲininka sisan mun de nana ni nin funankɛni ninnu ka nin dabolo in ye ko kumana ko denmisɛnw ko u bɛ mun de nɔfɛ bi ko n'i ye ko ta k'a lajɛ ko dɔw ko k'u bɛ ja minnu filɛ an ka jabaraninw na ko o de bɛ na ni nin hakilina ni fɛɛrɛw sɔrɔli ye u fɛ a kɔni mana bɔ da o da fɛ maa ɲɛmaw kan ka wele nin ko in na u ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ n'o tɛ i k'a dɔn denmisɛn sɛbɛlama bɛ sɔn ka dɔgɔya an bolo sini dɛ o kumana ko min ye nin ko ye bandiya dantɛmɛ min bɛ Bamakɔ u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ a la a ka ban o kumana Yusu k'o fana k'i bɔ yen ko kunnafoni sira nasira caman bɛ yen o fana bɛ i k'a dɔn denmisɛn ka nin dabolo a b'o ko fɔ i k'a dɔn ko min ye kalan tanya ye ani ladamu tanya kabi du kɔnɔ ladamu min yɛrɛ kan ka di k'o bɛɛ lajɛlen kɛra bolo kɔfɛtɔ fɛn ye o kumana ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnw bɛ sira ta sira min ka di u yɛrɛ ni dungɔ ye kɛ fɛn o fɛn dun ka di ni ye n'i y'a bɛɛ di ni ma a tɛ ku ni yɛrɛ la dɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnw k'u sɔrɔ man gɛlɛn ka di dɔw ye n tɛ fɛ k'an magwa n k'a sɔrɔ nɔgɔya la k'o fana bɛ dɔw bila nin kɛwale in na nka Bamakɔ min ye faaba ye la capitale i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni ka a dɔ la ko duguba kun don duguba basigilen duguba damuma duguba lafiyale Bamakɔ kun ka di ko fɔ k'a fɔ a to ten wa manamani fana kun don koyi Yusu ko nka ko bi ko kɛra Far West de ye i n'a fɔ k'a fɔ batɛmɛsira bɛɛ b'i yɛrɛ ye o Bamakɔ kɛra Far West y'an bolo bi ko sufɛ i b'a ye k'a fɔ Yusu ko tuma bɛɛ i b'a mɛn de dɛ ko bingani taara ka du dɔ sɛgɛrɛ bingani taara ka kabila dɔ sɛgɛrɛ bingani kɛra ka ɲɛsin bitigitigi dɔ ma dɔ fara k'o kunkolo tigɛ dɔ fara k'o bolo tigɛ k'i bɛ nin damandan de mɛn malidenw de bɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn na bi o kumana ko sira bɛ taa da maaw ɲɛ u bolola hɛrɛw k'o ndaraki u la k'a kɛra sabu ye bɛɛ bɛ k'i farati bɛɛ la ne bɛ farati e la e bɛ farati ne na sigiɲɔgɔnya yɛrɛ kɛ n bɛ i k'a dɔn farati ɲɔgɔn na ye an bɛ ka ɲugu ɲɔgɔn na sigi la Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko nin ko bɛ ka sira sɔrɔ bɛɛ ɲɛna yan bandiya jugu wa ko i k'a dɔn dabolo wɛrɛw fana b'a la koyi ko dɔw ko ɲɛnamini furaw tali ko de bɛ na ni nin fɛn ninnu ye a jima o kununda o sisima o ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ na ni nin ko ninnu ye k'o ka fara i labanna kunnafoni cɛri sira ka réseaux sociaux ne m'a fɔ ko magoɲa sociaux ani magosa sociaux n'i y'a ta ka baara kɛ ni min ye a b'o de k'i ye koyi ko réseaux sociaux fana nana i tɔgɔ don a tɔ la koyi Yusu o bɔlen koyi k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye maaninfinw ka kanabila ye foloko falaka bɛɛ b'i yɛrɛ sago la i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min ka di i ye i bɛ taa ye k'o fana nana ni hakilina dɔw tali ye h'a ka ja maramafɛn o fana folokofololi an senkɔrɔ bololadilanenw ani nanzaraw ka dilanenw k'o kɔni bi yan bi ko marabaatiga o maramafɛnw k'o bɛ sɔrɔ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na o kumana ko masaw fana olu dɛsɛra denw marali la denw yɛrɛ fana masaw man'u mara cogo cogo u bɛ bɔ ka taa tugu tɔɲɔgɔnin minnu ka bɔlɔn kɔnɔ n'olu ma kɛ maa ɲumanw ye a nɔfɛ taamabaw olu b'a jogo fana yɛlɛma ko nin bɛɛ de ye fɛn ye min nana anw ka denmisɛnninw ka maaya tiɲɛ wa k'a kɛra sababu ye denmisɛnw bɛ ɲɔgɔn bila jogo sira kan nka masaw ka kɔlɔsili tɛ olu fana tɛ ladamu kɛ u ka ko ye tun ko ka ɲɛsin nin gɛlɛya ni nin taabolo in ma ko gɛlɛyabaden de don min bɛ digi kɛ jamana yɛrɛ denw na jamana den gansan minnu bɛ u balo ɲiniw na ani u yɛrɛ kumabɔ la k'a bɛ digi kɛ olu de la n'u bolola hɛrɛw wa ko anw kan ka fara lakana tigilamaw ani wolomasiri tabaw kan siganamɔgɔ fɛn fɛn mana k'an ka sigi la an kana ni musalaka lajɛ dɛ ka siganama in kofɔ yan'a kana tiɲɛniba dɔ kɛ min b'an bɛɛ jigi tigɛ komisariya min ka surun i la a ɲɛfɔ o ye brigade polisiw olu bɔlen kɔ ye brigade min ka surun i la n'o ye zandaramaw ye a ɲɛfɔ olu ye o kumana kana maa kɔ dogo ko sigiɲɔgɔnya ko gasi don kana kɔ dogo siganama kɔni ni sɔmin'a la ko ale de sigilen don tiɲɛni ka kin kɔnɔ walama e dafɛla la wa k'a ɲɛfɔ yaasa maaw n'u bolola hɛrɛw ka lakana bɛ se ka sabati Elizabeth Traoré ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ annonceur kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro n'i y'o bila an ka taa KAES jigi sɛmɛ ka baarakɛlaw kɛn ka maa ɲɛma n'o y'a directeur général ye Moro k'u kɛn bɛ k'a fɔ nɔ bi dɛ
aw nu mun fɛ k'an jigi da yen kan dɛ. A ma ko jigi sɛmɛ don wa? Ko KSC kɛ jigi sɛmɛ. A kana kɛ jigi wari ye. A kɛra awa k'a dɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Ni kunna maja ma kɛ KSC jigi sɛmɛ bɛ ni ka kɛ jigi wari ye. Moro i k'a dɔn min ye baarakɛlaw ye. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ ɲɛmaa min bɛ yen. Min ye k'a dɔn baara taabolo jugu. Ani k'a dɔn KSC jigi sɛmɛ. A nafolo a k'a dɔn filameri cogo. A n'a nafolo a bɛ ŋanamu cogo min na. Moro i k'a dɔn ko baarakɛyɔrɔ in kɔni bɛ ka kunma suli cogo min. A bɛ ka kunma suli ten. Baarakɛlaw sa olu kɔni kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ. Min ye a k'a dɔn ko fɔ ɲɛmaa ye. Ko a f'a ka baara bila ko ba a ka baara taabolo ba ye. N'a ka baara ma ye a ka bɔ sa kɛ. U ka maa bila ye min ta ka ɲi. Maa ntanya tɛ koyi. A banna. Nka komi k'o ye sinji sira ni balima sira ye. Ani teri sira o de ye Mali kungo gɛlɛya. Moro ni jɛ in. N'o tɛ maa ɲuman ntanya tɛ o. KSC jigi sɛmɛ. San 20 a k'a dɔn a ma ɲɛmaa don. Mori k'a dɔn maa wɛrɛ tɛ. I yɛrɛ to a man don ko Moribo Mari Jara. Directeur Moribo Mari Jara. Moro KSC jigi sɛmɛ maaw. Olu kɔni ko a k'a dɔn KSC k'a kɔni bɛ binni sira kan koyi. KSC a k'a dɔn a min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ nimakara na. Nimakara tigila maa wɛrɛ tɛ. I k'a dɔn a min ye suyɛni min b'a kɔnɔ. Moro ani dabolo jugu min bɛ yen ani tiɲɛni jugu min bɛ KSC jigiɲɛ kɔnɔ. Moro k'a laban a bɛ ka kɛ KSC jigi wari ye dɛ. Moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲɛma min bɛ yen n'o ye a k'a dɔn Moribo Mari Jara ye. Moro ko baarakɛlaw kɔni ko k'olu n'a lajɛ min ye ka gɛrɛw bolo da lɛrɛ 72 ni 2 o tɛ tile 3 ye. O ye tile 3 ye. K'olu n'o baara bila kɛ. U na sɔn k'o kɛ ntɔmɔ na. Tɔmaya b'o la. Ne tɔma tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra gasi ye dɛ. A banna. Moro dɔw fana de kɔnɔ ko n'olu kɛra mɔgɔw ka ɲɛmaa ye. A b'u kɔnɔ k'u ka fisa n'olu de fana ye quoi. A bɛ k'olu ɲɛna ko fɛn bɛɛ bɛnnen don olu de. Awɔ a bɛnnen tɛ maa si la. Ɲɛmaaya bɛ kɛ ni hakili de ye. Walahi. Ani muɲu ni sabali ni faamuyali. Bɛɛ man ka kɛ nafolotigiya tɛ maa kɛ ɲɛmaa ye. En tout cas. Ala b'i kanu n'a ye. Walama danaya dɔ b'a s'i ma. O fana bɛ se k'a kɛ o. Par exemple. Maliyɛn tukuru filɛ nin ye. Awɔ. A ma ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Burama Jawara ye. N den don awɔ. N'i y'a jateminɛ Mali région bɛɛ b'a ka fɛn na ani Mali maaba caman bɛ Maliyɛn tukuru la. Cɛman cɛ. Awɔ. Mais i b'a sɔrɔ dɔw ka kɔrɔ n'a ye. Fo k'a ɲɛ kɛ latigɛ yɛrɛ y'o ye o. Dɔw bɛ se k'a sɔrɔ den yɛrɛ. Se ka foyi t'o la. Mais Moro kabini Maliyɛn tukuru daminɛna maaw bɛ ka don a la de maaw bɛ ka don a la. O bɛ ɲɛmaa de nɔfɛ o. A bɛ ɲɛmaa ka minɛ ko de. O bɛ ɲɛmaa ka baara a ka mɔgɔw minɛ cogo. N'o tɛ n'i ye tun y'a kɛ maa dɔ ye. Se y'a sɔrɔ maaw bɛ ka bɔ a la de. Bɛ ka bɔ a la. N'o tɛ Milimo y'a fɔ yan ko 26 mars fa jama k'a bɛɛ bɔra n kɔ kelen kelen. O ma kɛ yan. Walayi. Awɔ n bɛ min f'i ɲɛna. N'an bɛ Mali kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la a politique mɔgɔ ninnu olu y'u seko kɛ sa. U ye dɔ kɛ o. Mais Moro. An k'a lajɛ maa minnu bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka maaw labɛn Mali mago b'o labɛn. I n'a fɔ Maliyɛn tukuru bɛ ka kɛ cogo min na. Ko Maliden t'o fɛ. Bɛn tɛ dɔw fana arrangé o aw yɛrɛ ɲuman na. Wa an b'o de ɲini dɛ Mali mago b'o bɛn de la dɛ. Foyi tɛ ɲɛ sɔrɔ. O ni bɛn ninnu ma kɛ foyi tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ. N'o tɛ n'an y'a bɛɛ kɛ politiki ni wolomasiri tabaya ni kow tɔw ye. Kabini maa tɛ ka taa kɔrɔ marabolo la Maliyɛn tukuru maaw bɛ taa. An ma k'an ɲɛna yan wa. O bɛ lakale yɛrɛ bɔ. Anw ka commando suicide tun b'u kɔ. Isa Kaba. Isa tun b'u kɔ. Walayi. Un commando suicide. Walayi. Moro ni i b'a dɔn dɛ ni ko ne ka président ɲini Mali la bi ne b'olu maa sugu Burama Jawara ninnu ɲɔgɔn minnu bɛ se ka mɔgɔw kala ka don ɲɔgɔn na ka maaw dilan ka don ɲɔgɔn na ka maaw kɛ kelen ye an mago b'olu de la o. Ni e ye Burama ta dɔrɔn k'a kɛ président ye ne bɛ proposition min kɛ e ye dans l'immédiat i bɛ Mamadu Igor kɛ premier ministre ye. Dans l'immédiat hein. Voilà Mamadu Igor i b'ale kɛ premier ministre ye. A banna. Ka sɔrɔ ka Zoro ɲini Sumana Sakɔ k'o kɛ ministre des finances ye. Na cɛ pileyaro. I b'ale kɛ ministre de la défense. A tun bɛ o de. I b'ale kɛ défense ya nɔ la. Voilà pileya b'o ɲa. Sɛbɛko b'a la. Walayi. Maa ti ban o. Bɛɛ n'Ala cɛ. N ko Mali maa ɲɛnama bɛ Mali la koyi. Yusu maa ɲɛnama ntanya tɛ sa n ko sugandili ye sinji sira balima sira teri sira. O de kan ka bɔ a la. Jɔn b'a bɔ a la ni malidenw yɛrɛ tɛ. Malidenw de kan k'o lajɛ. Jɔn b'o bɔ a la. Ni malidenw tɛ n'a tigi bɛ k'o lajɛ o tɛ bɔ a la dɛ. Moro KSC jigi sɛbɛn. Moro Mari Jara. Moro baarakɛlaw kɔni ko a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali sara kɛcogo ka a bɛ k'a dɔn ko o tɛ ka kɛ ka ɲa. Moro ko bɛ kɛ ni sira dɔ fɛ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min balima sira sinjiya sira wa ni yɔrɔ kofɔlen Moro ko ni kunnaja ma kɛ
ikado u ye sɛbɛn kɛ ka ci awa transition ma ɲɛmaa ma ka ci ministre min bɛ yen n'o kan ka kɛ u ka baarakɛyɔrɔ ministre ye o tɛ ministre de l'économie et des finances ye wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen fonction publique ministre Modibo y'a ci o fana ma k'a jira a kɔni sera a se yɔrɔ la k'a jira ko nin maa kofɔlen bɛ ka min kɛ baarakɛlaw la ani KS jigisɛmɛ bɛ ka minɛ cogo min ko ni kunnadiya ma kɛ ko KS jigisɛmɛ k'a bɛ kɛ KS jigi waaro ye. E m'a ye a ɲɛsigisow n'a kirikara a kun cayara nka a caman tɔgɔ tɛ fɔ bilen caman tɔgɔ tɛ fɔ bilen e k'o tɛna k'u ka mara kɛ cogo ye miselini ninnu na nin bɛɛ hali o ma maa sɔgɔ miselini ma kalali kɛ ala ka kunnaja ni sɛbɛn Modibo a ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn mun b'a bolo ko le nouveau réveil an bɛ nouveau réveil maaw fo ka i k'a dɔn fasiri kɛbaa fo laseli kɛbaa n'o ye e yɛrɛ ye an b'i sɛbɛkɔrɔ fo Yusu n bɛ sɔrɔ ka soirée de Bamako ta n ye soirée de Bamako ta i k'a dɔn ko balawu kɔni o yera n damanda la damanda b'i mɛn i k'a dɔn Gawo marabolo kɔnɔna la an ka laadala damandaw don Yusu ko maa 7 olu kɔni banana fɛn min ye nin dankari wale ye k'a kɛra jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Damasenakulu Mali Damasenakulu ani Niger taw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra dugu min na o de ye Ntahaka i b'a ye k'a fɔ ko Damasenaw de karila ɲɔgɔn na ye Yusu tigɛ ma don a na la dɛ fɛn min ye soirée de Bamako ye o bɔra k'a fɔ an ye ni Laya Jara ka fasiri ye Laya a ko maa 7 ko olu kɔni banana bana ko cɛjugu ko kunnafoni o bɛ fɛn min ko fɔ ko jaabi min sɔrɔla i k'a dɔn Tarabasoli la ninnu ye min kɛ ɲɔgɔn na ka kari ɲɔgɔn na ten i k'a dɔn k'a fɔ Damanda ye Damanda minnu n'u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn yen nɔ Gawo marabolo kɔnɔna la Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'a ko kɔni kɛra kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ Niger jamanadenw ni Mali jamanadenw olu ka kulu u bɛɛ t'an bɛ u dahirimɛ ɲini u bɛɛ t'an bɛ hinɛ ɲini Damanda la ye n'o ye Ntahaka o Damanda ye ko yɛrɛ gɛlɛman ko yɛrɛ bɛɛ bɔra mun de la ko mansinko a na kɛ baarakɛminɛnko ye ko mansinko min i k'a dɔn k'a fɔ n'o kɛra balaw yɛrɛ wuli sababu ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko maaw kɔni ko i k'a dɔn k'u karila ɲɔgɔn na maa bananen u y'olu ta joona ni ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ Gawo i k'a dɔn marabolo kɛnɛyaso fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ye ko Gawo yɔrɔ min fɔtɔ filɛ Yusu ko bɛɛ ɲɛ k'i bɛ ka kɛ nin yɔrɔ kan bi ja sanu a bugunen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na bɔ kɛrɛw de kalama bɛɛ kun d'an bɛ yen kan ka taa i k'a dɔn i ta ɲini o kumana Yusu ko farafinna o fa bɛɛ lajɛlen e ko mɔgɔw bɛɛ kun tɛ i k'a dɔn Gawo marabolo kan bi wa ne m'a f'i ye ko sanu ko ntanya tɛ anw fɛ yan nka jamanadenw de ma bɔ a nu ma Yusu fɛn min i k'a dɔn ɲinini ye bɛɛ bɛ ka t'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn burenzaniw ma ni dugujukɔrɔ nafolo in ma koyi ayiwa ko lahala yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye maaw kɔni girin dɔ ye ka taa nin yɔrɔ sugu ninnu na k'a balawu dan tɛ koyi ko nin balawu ni kasara min filɛ nin ye k'a kɔni kɛra kulu ni ɲɔgɔn cɛ ko kulu 5 bɔɲɔgɔnko don Maliden kulu ani Niger jamana kulu ko min ye k'a dɔn ko isa ko u karila ɲɔgɔn na nka Malidenw olu ka fan fɛ ko banani a fanba ma kɛ o ye wa ko maa 7 olu banana fɛn min ye ni gɛlɛya in ye a kɛra Damanda min na n'o ye i k'a dɔn Tahaka o Damanda ye i k'a dɔn ko Burkina bew bɛ yen Niger jamanadenw bɛ yen Mali taw bɛ yen Nigeria jamanadenw bɛ yen Libi o jamanadenw bɛ sanu ɲini na yan Syrie Pakistan nin bɛɛ maa bɛ anw ka jamana kan yan sanu ɲini na Gawo marabolo kɔnɔ bi awɔ yɔrɔ ni nin fɔra i ye a ka bɔ hakili ma olu y'o dɔn cogo di ka na anw yɛrɛ bi an t'o kalama Mali ka di koyi hali k'a di i yɛrɛ ɲuman na grève na masquera Yusu grève kun kan a yɛrɛ bɛ min de permis grève kun kan tunu na fɔlɔ dɛ awɔ fɔli dɔw bɛ yen nɔ u ti taa ɲɛ o n'o grève kun kan kun wuli cogo ka ɲi dɛ o tuma Yusu ko Sirikaw ni Pakistankaw ko bɛɛ bɛ anw fɛ yan i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana a kɔrɔ a fɔ a saheli bolo la i b'a ye k'a fɔ ko sanubɔ kɛlen don i k'a dɔn fɛn ye fɛn min n'i ka dɔn maaw kɔni ka wuli ka jɔ bonyanen don a la kosɛbɛ baara in kɛbaa fɔlɔfɔlɔ minnu ni olu bɛ yen Ganayew ani Cameroun jamanadenw Burkinakaw b'a ye k'a fɔ ko ko siya bɛɛ dɔ tɛ anw ka nin kɔrɔ marabolo in na ye wa ko gɛlɛya o n'a ta bɛɛ lakanabaliya n'a ta bɛɛ o ma maaw bali ka girin nin yɔrɔ in kan koyi ko sabu ko bɛɛ bɛ fɛ ka fɛn sɔrɔ bɛɛ bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ funangɛniw olu kɛn bɛ k'a kɛ u ɲɛ jɔyɔrɔ ye cɛ ni muso npogotiginin ni funangɛni kamalenninw k'u bɛɛ lajɛlen ta yɔrɔ ye nin ye
Yusu b'a ye k'a fɔ ko o min filɛ nin ye k'ali n'a y'a sɔrɔ kulu maramafɛntigiw fana bɛ foloko falakala ye ni olu kɛlen don ka bɛɛ siga nin yɔrɔ in a taa ka segin na o tɛ ka maaw bali ka taa ɲini na koyi an bɛ yɔrɔ min ko bi ko min ye k'a dɔn an ka jamana fan wɛrɛw ye k'olu kɛlen don ka nin ko kelen in dɔn koyi ndamanda min n'o y'an ka bolola an ka lalandamandaw ye k'a bɛ jamana fan caman fɛ a bɛ tilebi fɛ ko cogo min a bɛ kɔrɔn fɛ ten a bɛ bani a bɛ baba o kumana Yusu b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn a ko ye sa ko a ko kɔni balawuntan tɛ ko nka kɔrɔn marabolo ta in k'o de kɛra k'a dɔn gɛlɛya ye min ye k'a dɔn jamana fila denw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ ko n'i y'an ka marabolo fɔlɔ ta k'a lajɛ k'a ye marabolo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Ndamango kɔni a dogolen tɛ yen nɔ o ye olu ka taabolo ye Ndamanda bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja Yusu ko n'i ye Ndamansenaw ta k'u lajɛ u bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fana fɛ ka na i k'a dɔn Ndamanda la ko min ye Ndamandalata ye fana k'a dɔ la k'a balawuntan tɛ a kasarantan tɛ ko tuma dɔ la u bɛ tarabaso ɲɔgɔn na u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko tuma dɔ la u yɛrɛw bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ u bɛ taa wolo kasara belebelew la waati dɔw fana bɛ k'a la dɛ i b'a ye k'a fɔ finitigiw olu fana bɛ suuru k'a ko fɔ k'a Ndamanda ko k'a dabila ka Ndama yɛrɛ datugu k'a senbaw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen min bɛ kɛ ni i k'a dɔn finitigiw ka fanga ye ani jamana marabaw olu ka fanga ye ko nin bɛɛ ye Ndamanda gɛlɛyaw dɔw ye nka Gawo ta in o kɔni i k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyara ye an bɛ dugawu kɛ min ye banabaatɔw ye Ala ka nɔgɔya k'u ye an ye ni sama ka bɔ Soirée de Bamako kɔnɔ u ka bidon boli don Moro indépendant b'ale ta Mali Fédération Malienne de Football Fédération Malienne de Football a ma ɲɛma o ti dɔwɛrɛ o ye Bavier Touré ye Bavier Touré Moro a k'a dɔn jɛkulu dɔ bɛ yen ko Baromètre a k'a dɔn olu bɛ jateminɛ kɛ i k'a dɔn kalo o kalo u bɛ a k'a dɔn jɔnjɔn ta ka di maa ma nin bɛɛ lajɛlen a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka jamana den minnu bɛ baara la ani jamana den minnu ni jamana kanu b'o la n'u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ jamana ɲɛtaa bi sabati Moro o dɔ bɛ se ka kɛ balonda ye koyi min ye u ye jateminɛ kɛ nin kalo in na k'a dɔn u ye jɔnjɔn ta ka di jɔnni ma Bavier Touré Moro ko maa min don k'a ka kuma man jan maa min don k'a dɔn maa ko ladɔnnen don maa min don k'a dɔn min ye Moro bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to ɲɛtaa bi sabati Moro i k'a dɔn ko hakilina de b'a la koyi sanko ta k'a dɔn an ka denmisɛnninw olu ye baara min kɛ Chad Moro ko ni ko n'a kɔrɔ kun tɛ ko n'o tɛ ko Maroc kun t'an ka denmisɛnninw ci dɛ ko nka Marocains u ka championnat organisé len don wa n'i y'a ye championnat yɛrɛ kun t'anw fɛ yan mais Moro championnat bɛ se ka kɛ e fɛ yen cogo di aw bɛ ka fédération président yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ Mali kɔnɔ bi a ka gɛlɛn dɛ n'i nana an bɛ gɛn dɛ gɛnni yɛrɛ tɛ hali Mali président yɛrɛ tɛ se ka baara kɛ Mali kɔnɔ gɛnni yɛrɛ tɛ place min a y'a to yen ni élection kɛra ni maa min gagnera a y'o dɛmɛ ɲɛtaa ka sɔrɔ kosɛbɛ ni ɲɛtaa sɔrɔla ni a bɛ se ka cili min kɛ a b'o cili kɛ a bɛ a fan bɛɛ lajɛlen i chambre de commerce o i chambre de mine o i fédération malienne de football o mais Moro mun y'a to Marikaw y'an ci parce que u ka championnat c'est régulier u labɛnnen don ta kama olu ka championnat bɛ kɛ a ɲɛma mais anw ka championnat n'a kɛra ta équipe dɔ b'a fɔ n tɛ jouer dɛ dɔw bɛ t'u fara ɲɔgɔn kan réunion ban bali dɛ Moro dɔw bɛ taa n bɛ taa tasi la dɛ yanni ka taa tasi la i tɛ Mali tasi fɔlɔ ayi i sigi couvercle kɔnɔ i ka tasi to yen i bɛ couvercle lajɛ fɔlɔ k'i sigi i ka tasi yɛrɛ to yen o dɔrɔn de y'a to Maroc y'an ci i kɛra tasi ma an b'a manger o walayi o dɔrɔn de y'a to Maroc y'an ci n'o tɛ Maroc kun tɛ an nɔ Surakani yɛrɛ kun sirannen don walayi Surakani kun sirannen nka u nana ye fana ka tila ka file fiyɛla fana ka ŋaniya juguya fara a kan n k'o de y'u wasa o fana bɛ maliyɛnw ŋaniya de filɛ koyi n'aw ka jugu ɲɔgɔn ma tuma bɛɛ u b'an ɲɛda de filɛ ka k'o kan na n'aw ka jugu si t'a fɛ ayiwa nin de don dɛ o de don u b'an ɲɛda de filɛ k'a kan na Moro min ye le patron du football malien Moro ni jɔnjɔn min dira ma a dira ma a k'a dɔn ka maa dɔw to min ye commission centrale sponsoring marketing télévision fédération a k'a dɔn Isaka Sulemani Jakite Moro ani k'a dɔn maa caman i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen Moro sango ta kɔsa in na min ye FIFA maa ɲɛma ye k'o y'i sogo donni ka na Mali kɔnɔ mais k'a ye maaw di bandaw ma k'a ka jouer FIFA fɛ équipe nationale dɔ bɛ FIFA bolo awɔ bandaw y'a numéro 10 de ye ne yɛrɛ ɲɛ de ye maillot bandaw ka maillot bandaw bɛ se ballon na dɛ a FIFA kɔni ɲɛmɔgɔ y'a d'a ma k'a bɛ jouer a fo n'o ye bandaw kɛ ramasseur de balle ayi dɛ Youssou numéro 10 ko ne ɲɛ de ye maillot ye kɔrɔ y'a ye o kelen ni ɲɛ o ye a nalen ya o tɛ maa lakale dɛ ko a tɔgɔ yɛrɛ di FIFA président in tɔgɔ yɛrɛ di tɔgɔ nin ferekelen don
fila tɔgɔ nɔ b'a la. Ne mana ni nanzara fila tɛ. Fɛn dɔ fɛn dɔ ncinin dɛ. Nanzara fila de don. Moro. Ale ye Bavier ka a remercier k'a jira ala k'a fɔ a bɛ baara min na. Voilà. Tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka féliciter. A kan ka tanu. A banna. Ala ka da ba dɔw bɛna jouer min kɛ FIFA fɛ. Nin bɛɛ tɛ belebele ye Mali ma. Ko FIFA ɲɛmɔgɔ ne yɛrɛ ɲɛ de y'a ye a bɛ ka numéro 10 maillot. Wa a sɛbɛnnen don ko n daw. Bon ne kɔni bɛ min ɲini fɛ. Ni bandaw bɛ jouer dɔrɔn a y'a ka fugula minɛ parce que a laban bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛna jouer n'a ka fugula ninnu ye. N'a tɛ bin ka ban a bɛ jouer n'a ye. An ye maaw ye ka jouer ni lunette ye droite tɛ. Ayi o bɛ kɛ dɛ. Dɔw bɛ ban fila don ka jouer. Hali bi cɛlu kɔlɔsi b'a dɔ bɛ a bɛ fugulanba de don k'a ka cɛlu kɔlɔsi. AGF FM na o jɔnni ye Suluye don ka jouer de. Sila ala ka hinɛ a la. Sila de ye Suluye don k'a bɛ jouer. A don an tun bɛ wɛnzɛn na. Ni ala cɛ. Gɛjoli fana bɛ taa i fa zamɛ la. Ka taa jouer. Ko dɔw fɔnɔ na. N dɔgɔ kɛ jan kɔni bɛ entraînement kɛ 90 minutes n'i ko k'a ka don k'a y'o jɔ fɔlɔ. Jɔnni. Bokari So. Wa ale ka culotte ye maa caman ka pantalon ye dɛ. Ko Bakari bɛ don a ko a y'a jɔ fɔlɔ. A kɔni bɛ a bɛ réchauffement kɛ 90 minutes mais a tɛ don. Réchauffement na. Awɔ. Bakari b'o kɛ dɛ. Ala ka wuli. Amina yɛrɛ. Sɛbɛn. An ye nin bɔ indépendant kɔnɔ. An ka coachw n'an ka managerw kɔrɔ Solomana ninnu olu bɛ fari galabu da yan nɔ. N'o tɛ ASFM mɔgɔ kun tɛ se a la dɛ. Lion Damdala dɔrɔn de y'anw ci. Awɔ. Musow kɔni. Olu dɔrɔn de y'anw ci. N'o tɛ maa si kun tɛ se anw. Non an ka équipe nin an kun fɔra. Voilà Lion dɔrɔn de y'anw ci. Non musow dɔrɔn de y'an ci. Awɔ. N'o tɛ maa si kun tɛ se anw na. Wa don fana a fɔra arbitre ye ko ni minnu binna Bintu la a kana fili fiyɛ. A b'a la. Ni muso ni cɛ. Bakari yɛrɛ de ye nin fɔ ta. Bakari So. Ni muso ni cɛ min binna Bintu la. A y'a sɔrɔ bin bunnen ba don bin kun ma kan fɔlɔ o. A kana fili fiyɛ o la dɛ o tɛ faute ye. O de fɔra Bakari de y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna. Youssou latigɛ kow ka ca koyi. Boro ba Joga Optic Mao. Jibi Jalo n'a ka mɔgɔw. Awɔ. An b'u fo hali n'u b'an gosi. U fana y'a da to an na dɛ. A banna. Ni sisan tɛ cɛ kun t'anw bugɔ dɛ. Muso kɔni kun tɛ s'an na nka cɛ kun t'anw walo ne nka polosiw de y'anw fiɲɛ yira Jibi Jalo ninnu la. Ne ni Ala cɛ. Iba Jalo kɛ ko Infantino n'est pas pelu. Ale bɛ fila dɔn wa. Iba bɛ fila dɔn wa. Wasolon fila bɛ fila dɔn. Ale yɛrɛ bɛ fila kan mɛn. Malɛ bi ni k'a faga nɔnɔmugu. Samuru m'olu de bali filakan fɔlɔ. Walayi. Fɛn fɛn mun y'a minɛ kamalenkɔni k'a tɛ se o la. Olu ni baro ninnu. Hali Isa Kaba ninnu. K'a tɛ se kamalenkɔni na o de y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ. Samuru ko n'a ye filakan mɛn. A tɛ k'u la. Omar Baro Sidibe ninnu ni Isa Kaba ninnu na. Ani Iba Jalo ninnu. O tuma Youssou. K'a bɛ ko da o kan. A fɔ fulakɛ kunnakɛlamisɛn ye k'ale ka taa ni tɛ ko dɛnɛn na o kumana k'a ka farati han. Youssou nin ye kunnafoni an bɛna min d'a ma o tulo kan. Min bɔra minisiriso yɔrɔ min ɲɛsinnen don i k'a dɔn k'a fɔ Soko ani k'a dɔn an ka dugukolo ko ɲɛnabɔ ma ayiwa ko yalasa dugukolotigiw ka dugukolo ka lakana ayiwa ni ka kɛnɛ tɔw minnu hali n'o tɛ i k'a dɔn so jɔlen ye o bɛɛ bɛ se ka lakana fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma ayiwa dugukolo ko nasira la sigida 6 o kɔnɔna la n'o ye commune 6 in kɔnɔna ye ayiwa ni k'a dɔn commune min n'o ye Baginda Muntugula ayi Kalabankɔrɔ Mande Dogoduma fo ka taa se Moribabugu ani k'a dɔn Gabakɔrɔ Dura fo ka taa bila Sangerebugu commune na i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na i k'a dɔn secrétaire permanent min bɛ Soko n'o bɛ domaine ani k'a dɔn foncier o ko fɔ k'a bɛ kunnafoni da bɛɛ lajɛlen tulo kan a bɛ se ka taa o tɔgɔ fasiri ayiwa ko ko bɛ sen na ka wuli ka taa fasiri kɛ i k'a dɔn i masurunya yɔrɔw fana na ko o mɔnɔ bɛna bɔ fo ka taa se mars kalo tile 31 ma 2021 sa in na ayiwa tɔgɔ sɛbɛn olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin a ka dugukolow ma ayiwa ko kɔni fufalaki don warisara t'a a la a ɲininen de bɛɛ fɛ ni min bɛ fɛ k'i ka dugukolo ko ani i ka dɔn o n'a ɲɔgɔnnaw o lakanako sabati i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn ka kɔn mars kalo tile 31 nata in ye faamuyali kuma ɲuman o dalen don laseli in kan maa min ka bolonɔbila sɛbɛn don i k'a dɔn colonel Cheikhna M Jefaga ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye. Moro foli an b'a lase n yɛrɛ denkɛ n'a a muso ani denmuso n'o ye Alassane Jalo ye ani k'a dɔn madame Jalo Awa Dia an b'u fo y'a fɔ Faransi k'an yɛrɛ dɔ kɛ fo sa gouverneur Ousmane Sangare a n'a furumuso Awa Konate an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka foli lase tante Awa Jara ma Ɲamoyi Ture an ka foli lase madame Mare tante Asuma Moro i yɛrɛ i wolowolo femme voilà Fatikaya madame Baba an ka fo k'a waleɲuman dɔn ani foli ka kan Youssou waati ale kɔni sɛbɛkɔrɔ korona an b'a fo bakurunba foli la bataki cibaw bɛ fo welekɛbaw bɛɛ lajɛlen bɛ fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn y'an lajɛ fɛn fɛn y'an lamɛn an ka foli bi bɛɛ lajɛlen an ma maabɔ maa la aw k'an bɛn